e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Bien mɛ kalo tile 12 ye san 2022 sɛgɛnbali ɲɛnabalo ye aw de an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga n'a ka wagati a b'aw sigi k'an ka kunnafoni ni ka o lajɛ Mali kunnafoni point net ale jabarani kan kunnafoni min na b'a ma kɔnɔ a waati selen ni a y'o bisimila jamana camacɛya fan ka taa se a kɔrɔyan fanfɛla masa a dugumaw kɔni bɛ ka weleweleda ni ka o ɲɛci anw ka camacɛ fanga jamana marabagaw ma k'a yira ka fɔ ko kalogɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni kelen do ka wajibiya sariya ta ni ka sigi u ka dugu da la ni o de ye yuwaru ye yuwaru ale ni ɲafungena duguna lamini dɔw olu fana na Sarafere ale ni san sarafere ni san bɛ ɲafunge o lamini na ni dugu kofɔlen ninnu bɛ Tombouctou o mara la maaw y'a yira k'a fɔ ko kalogɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni kelen do ka yen musolakaw ni ka u wajibiya ka fini finma ka o don u kana u cɛw fana u y'olu fana wajibiya k'u ka kulu senda ni ka o tigɛ ani ka tila tuguni k'o wajibiya tuguni k'u k'u bɔmɔsi ka o bila nin dugulama ninnu kɔni kelen do k'a yira k'a fɔ k'a kelen do gɛlɛyaba y'u bolo hali u tɛ se ka arajo ni ka o lamɛn u ka dugu kɔnɔ u balilen do o bɛɛ la u ye weleweleda bila an ka jamana marabagaw ma k'a yir'u la k'a fɔ ko nin kalogɛlɛn diinɛ tigilama ninnu kɔni bɛ ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ sugu kɔnɔnaw ka taga se misiri kɔnɔnaw ma ani u ka lajɛrɛ yɔrɔ ninnu u b'o fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bafin jagokɛla dɔ Bafin ale bɛ Bafula bɛ o lamini na ale kɔni y'a laɲini ka wuli kana anw ka faba kɔnɔna ni ka taama a sen na kilomɛtiri 300 bɔɲɔgɔnko a ye o de taama kana an ka faba o kɔnɔna la nɔ a ka taama in yɛrɛ kun ye fɛn min ye o de ye ka se ka na a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ka camacɛ fanga jamana marabagaw ma a ye taama in yɛrɛ ni k'a daminɛ avril kalo tile 21 u ka dugu marabagaw olu ɲɛna yen nɔ o kɔnɔna a ye tile 10 ni ka o de kɛ taama la a nalen an ka faba o kɔnɔna la yan sa a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ani an ka camacɛ fanga jamana marabagaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na an n'olu kɔni ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan ka kɛ ni a kɔni cikan kɔni tun don n'a da ni ka na ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma n'o de ye k'a yira k'a fɔ ko Bafinkaw kɔni fɛ yen nɔ ko sira tɛ olu bolo wa hali lakɔliso yɛrɛ fana tɛ u ka dugu la Sirabakan kasara dɔ ni ale kɛra tɛnɛndon mɛ kalo tile 9 san 2022 kɛla zantigila ale bɛ Zankulibali sigida o fɛ a yirala k'a fɔ maa kelen kɔni o tanyana sirabakan kasara in na protection civile ma olu y'a yira k'a fɔ ko maa min kɔni tanyana ale ye bolimafɛn sen fila tigi de ye a kɔni y'a ka bolimafɛn o de ye a kɛɲɛ n'o kɛra sababu ye sa ni ka a bɔnɛ a nin na An bɛ to Kulukorokaw fɛ yen nɔ halisa nɔ mɛ kalo tile 9 san 2022 Kulukorokaw fɛ yen nɔ u bɛna coronavirus boloci tako sabanan ni ka o kɛ kunnafoni in dira u ka kɛnɛyaso ɲɛmaayaso o fɛ u ka fɔla ko coronavirus boloci u bɛna tile 10 ni ka o de kɛ a la coronavirus fura min yɛrɛ ni ale bɛ tali kɛ Sinovac Jackson ale ni Sinopharm na a fura 13 ni 380 ni 87 o de kɔni bɛ u bolo u bɛna kɛ ka maaw ni ka
ka ulu u boloci ka kɛ ni coronavirus ye bana yɛrɛ sa a yera maa 180 o de la Kulukurukaw ulu fenno maa 2 o tanyana maa 131 ulu kɛnɛyara. Cakɛyɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔna la n'a ɲɛsinnen bɛ an ka musaka ko kɔɲɔw ma u kɔni ye wele ni ka o lase Jean-Yves Le Drian ma Jean-Yves Le Drian min ni ale ye nanzaraw ka ministre min ni a ɲɛsinnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲa ɲɛbɔba o kɔɲɔw ma sa ale n'a denkɛ u kɔni ye an ka jamana ye welewele lasiw ma ka fu ɲɛna ka fɔ ko u kɔni ye waleya kɛ an ka jamana kɔnɔ waleya min ni a ma bɛn ni o de ye ka an ka jamana ka dankari a la wele in kɔni laser'u ma k'a yira ka fɔ ko u kɔni ye an ka jamana ni ka waleya jugu ta ka a sɛgɛrɛ o de la an ka jamana marabagaw kɔni ye wele lasiw ma u kan ka na an ka jamana kɔnɔna la ni ka na u ka wele ni ka a jaabi juin kalo tile 20 nata in na san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 8. Mandala ale be Tomura ni Mandala be Bafula be o lamini na a dugulamaw kɔni ulu jɔrɔlen no kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka sanji fɔlɔ min ni a nana u ka dugu kɔnɔna la kɛra sababu ye ni ka u ka tɛmɛsiraba dɔ n'an ko ma ko pɔn sibiri tɛmɛnen ka o tiɲɛ pɔn min yɛrɛ sa ni o ye u tɛmɛsira ye pɔn min n'a be tɛmɛ Selenkina ni u ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ dugulamaw kɔni y'a yira ka fɔ ko ni pɔn yɛrɛ kɔni ko tɔ kun t'a la ko sanji yɛrɛ kɔnɔna ni kana a tɔ lase u ye welewele dabila jamana marabagaw ma ani maa minnu be yen nɔ n'ulu ye baɲumankɛtɔn maaw ye k'u ka u dɛmɛ ka se ka u ka pɔn ni ka ale dilan. Fɛn min ye buru ye Kucalakaw fɛ yen nɔ ale sɔngɔ yɛlɛnna mais kalo tile 9 san 2022 buru fitini ale sɔngɔ kun ye sefa wari 25 ye nka sisan ale bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 30 fɛn min ye buru kumaba ye san'an ko ma ko goropɛ nanzarakan na ale bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 60 ale kilancɛ bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 30 kɔrɔlen a tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 o de la buru feerelaw y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko buru kɔni ale dɔ yɛlɛnna ale sɔngɔ kan k'a sababu ye ko farini de fana sɔngɔ yɛlɛnna sankaw fana fɛ yen nɔ olu kɔni ta ye fɛn min ye o de ye siman ye siman dɔ farala ale sɔngɔ kan siman min n'ale bɔrɔ kelen tun bɛ feere sefa wari 1000 ani dɔrɔmɛ 100 sisan a bɛ ka feere sefa wari 1000 ani 200 la jagokɛlaw fana y'a fɔ o yɔrɔ la k'a fɔ ko n'i y'a ye ko siman fana ko dɔ yɛlɛnna ale kan k'o sababu ye lakanabaliya ale ni fɛn min fana ye CEDEAO mɔgɔw kelen don ka ɲangi ta kan anw ka jamana sɛgɛrɛ. Minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka lakana koɲɛw ma a ko k'a b'a da an ka jamanadenw tulo kan ka diɲɛ seleke naani maaw tulo kan ka fɔ ko muso min bɛ yen nɔ ni ale ye Madame Ouattara Aramata Togola ye Madame Ouattara Aramata Togola min ni ale tun ye Kangara ani Selenge lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaa ye ni ale bɔnɛna a ni na a ka kalanso o kɔnɔna la avril kalo tile 29 san 2022 sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛla o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na fana tɔnbolomaw olu kɔni tɛgɛ da maa 3 kan ka sababuya kɛ u ye sigana ta ka o maa 3 ninnu ni ka olu sɛgɛrɛ u y'u minɛ fɔlɔ u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu kɛ. Tile 3 kɔnɔna la Jibondo 9 o kɔni kolomukarila Kita ale sigida o kɔnɔna la Jibondo min an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye a layidu ta jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ ko a bɛna ji kɔni tɛ yɔrɔ mun na a bɛna ji ni ka o di olu ma Jibondo 110 nin ye o de kolomukarili ye Gazama dugu o kɔnɔna la sa Gazama ni Kita dugu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye kilomɛtiri 38 ye. Mali kunnafoni jabarani na jaba kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de tun ɲini n'ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔmadoniba ye tunga lafiya min ni a nana tungarange olu lafiyali kama a ye tunga lafiya ma wele walasa aw bɛ se k'aw ni kanso ni ka o sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw ma sɛgɛn aw k'an bɛn.